Joliba TV News jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma limana aw bisimila aw ka kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ kan ni ye ladala jɛmukan min bɛ sigi aw ye don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma min bɛ tali kɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye kaban fo ka se a kanɲɛ 10 ma gafe minnu bɛ bɔ an b'a lajɛ ka se k'an da don olu kɔnɔ kumaw la k'a lakali aw ye bamanankan na ni an sigilen kɛnɛ kan bi ye araba ye janvier kalo ale tile 25 sɔrɔ san 2023 lamɛnbaa cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔba an minnu fana bɛ k'an lamɛn arajo Joliba fiɲɛ siraw kan Bamako yan Segukaw fɛ Sikasokaw fɛ an b'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn jɛka baara de b'an fɛ yan nɔ kumaso kɔnɔ ne tɔgɔ ye Amadu Jalo ani n yɛrɛ tɔma Amadu Tolo i ni sɔgɔma Amadu Jalo i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na dugu jɛra alhamdulillah ayiwa Tolo an bɛ Ala fo ka barikada kosɛbɛ ni an sigilen kɛnɛ kan o kumana o aw ka balontan ye nin y'a taabolo bɛɛ de ya nin b'a la nin b'a la an b'a fɔ nin b'a la nin t'a taabolo bɛɛ bari nin b'a la Mali ka ci nin cogoya la tan a t'i faamu CHAN ou bien o tɛ kosɛbɛ o don Tolo n'a fɔra k'a fɔ min digira n'a jamana min y'an ci tiɲɛna nin ma bɛn ne ma dɛ nin ma bɛn ma o Tolo n'a fɔra k'a fɔ jamana minnu ye balontan jamanaw ye n'olu y'an ci kosɛbɛ o bɛ ku an fɛ awɔ mais jamana min ni ɲaamɛ nɔnɔ ni ɲaamɛ Amadu kumakan surunya la dɔrɔn ne ko depuis kunun diyan dɔ la ka taa n ko fili kuma de bɛ maliyɛn caman bilala nin kuma in na mun kama an bɛ nin fɔ an bɛ don min na i ko bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen sera dolantan na a bɛ waati jan bɔ dɔ kɔni réel mun k'a fɔ de nin bɛ se o bɛ se nin na o tɛ balontan na ko favori sur le papier o tɛ réellement favori ye terrain kɔnɔ ni ballon ma ban abada kosɛbɛ parce que cɛ yɛrɛ la ne ye balontan in lajɛ kunun ninnu kɔni an ka mɔgɔw u y'u siri k'u da yɛrɛ yɛrɛ ka bi kelen don k'o tɛ bɔ ka sɔrɔ ka taa kɛ munumunu ye terrain kɔnɔna la kosɛbɛ mɔgɔ fɛn min na y'aw jija mɔgɔ minnu fɛ Tolo a bɛ se ka mais Tolo tiɲɛ yɛrɛ la ni an cira nin cogoya la a ma bɛn ne ma an kun man ka bɔ ta fiyewu Amadu n'i y'a jateminɛ CHAN yɛrɛ an y'a fɔ sɛkasi don dɔw de don minnu n'u bɛ dolantan so o de kama ne ko n ko a ma bali an na kosɛbɛ an minnu bɛ dolantan lajɛ an minnu bɛ dolantan ko sen kan an tɛ bali an na k'a sababuya kɛ mun ye n'i y'an ka championnat jateminɛ dolantanna minnu bɛ Mali bolo jamana kɔ kan olu tɛ ye nin kɛnɛ kan dɛ minnu bɛ jouer so kɔnɔ yan non n'i ka jate faamu c'est à dire anw ka championnat Mali la yan cɛlu tɛ don a la o Amadu ayi n bɛ fɛ ka min f'i ye Mali championnat yɛrɛ Mali la yan awɔ balontan kolon tɛ tɛmɛ yan championnat kan yan o de don anw ye hɛrɛ kunkolo fara da ɲɔgɔn kan yan balontan ko la yani an ka championnat ni fɛnw ka se fédération yɛrɛ kɔnɔna la fɛn bɛ kɛ ye e ɲɛ tɛ se k'o ye i y'a faamu o de kama kabi u sugandi waatiw gɛlɛya bɛ na jɔn de kan ka taa jɔn man kan ka taa karisa tan bɛ a tɔgɔ kɔrɔ fɛ karisa tan bɛ a tɔgɔ kura fɛ nin jate misɛnnin minnu ni olu bɛ dolantan na dolantan n'o de bɛ taa n'aw ko k'an aw yɛrɛ tɛ jamana yɛrɛ lajɛ bilen n'aw ko k'an k'an pan o kunna kaban k'an bɛ taa an bɛ taa tɔw siri k'u da dolantan t'o ye bilen abada i bɛ t'u jɔlen sɛbɛn ɲɛ Mauritanie a bɛ waati jan bɔ n'i y'a jateminɛ mais Mauritanie bɛ se ka Mali ci cogo di ne k'i ma Amadu non palmarès la aw bɛ palmarès kɔnɔ est-ce que Mali delila ka Mauritanie delila ka Mali ci ko sɛbɛlama na nin y'a fɔlɔ ye ko sɛbɛlama kɛnɛ kan nin y'a fɔlɔ ye bari a ma bɔ sanna ka na dɛ o de la nguya a ma bali na n'i y'a jateminɛ an yɛrɛ ka dege karamɔgɔ dɔw bɔra yan minnu ye jɔnjɔnw sɔrɔ ka taa an bolo yan n'u taara Mauritanie dɛmɛ yaasa Mali vice champion ou bien o tɛ yan o vice champion ni fɛn in na o do kɛ vice champion n'a fɔra k'a fɔ tiɲɛ na réalité tɛ dolantan na dɛ mais Tolo fɛn dɔw bɛ tiɲɛ yɛrɛ la non dolantan na fɛn dɔw bɛ yen u tɛ se ka faamu hakili fɛ vice champion k'a tɛ deuxième tour ye anw ni Côte d'Ivoire cɛ yɔrɔ an kɔni tɛ se Côte d'Ivoire dɔn hali n'a y'a yɛlɛma ka taa ka da kosɛbɛ mais o bɛ yen o réalité bɛ yen an ni Côte d'Ivoire hali n'an bɛ s'u la n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ s'an na kosɛbɛ parce que an bɛ siran awɔ ne y'a fɔ kun kaba fɔra kaban ko Sénégal k'o bɛ ɲɛfɛ kaban min ye Mali ka gagné ni min gagnera Mali ni Mauritanie na ko ni Sénégal de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maliyɛn fanba bɔra ko an ka Sénégal match labɛn nka a ye sabali a tɛ Mauritanie dɔn a ye sabali an k'an pan ko kunna ni ka maaya kɛ a y'aw jɔ ni dola banna min mana bɔ a jaabi la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye tiɲɛ yɛrɛ la vraiment bravo Mauritanie ko depuis u donna mi-temps na ka segin ka na n'i y'a jateminɛ u ye fiɲɛ tigɛ Mali la dola ta jatew de b'a kɔnɔ bin ma don
sanga filanan de la. Awɔ a donna sanga filanan de la sanga fɔlɔ in na n'i y'a jateminɛ sanga fɔlɔ waati Mali de taar'i sigi Moritani da la n ti taa n ti bidon n ti bon i y'a mɛn dege karamɔgɔw y'a jɔyɔrɔba bɛ na nin yɔrɔ la de. Parce que i ye mi-temps lajɛ kosɛbɛ premier mi-temps lajɛ awɔ deuxième mi-temps la il faut changer de stratégie kosɛbɛ mais ne taara ka taa kɛ boliboli ye terrain kɔnɔ ballontan u b'a fɔ ko anw minnu bɛ terrain kɔfɛ k'anw ka kuma ka ca mais anw bɛ mun ye ballontanna minnu bɛ terrain kɔnɔ olu t'o ye nous sommes des observateurs avertis kosɛbɛ an bɛ mun f'u ye peut-être entraîneur sigikun ye mun ye entraîneur tɛ terrain kɔnɔ n k'ale b'a sigi de k'a jateminɛ min bɛ ka kɛ k'a f'u ɲɛna bon ni nin kɛra a ye taabolo yɛlɛma n'o kuma fɔra u b'a fɔ ko anw bɛ ka critiquer kɛ faamu i y'a faamu Amadu kabi ni tulo in daminɛna ɲinanta in kɔni kab'a daminɛna an y'a fɔ k'a bɔkɔrɔ dɔn an ko an ka cɛ 11 fɔlɔ minnu bɛ sugandi premier mi-temps na an ka cɛ 11 fɔlɔ minnu ni dege karamɔgɔ bɛ u sugandi an ma sɔn kuma caman awɔ ni Mali taara mi-temps na olu segun sirilen don wa kosɛbɛ o de b'a yirila k'a fɔ ko choix tactiques bɛ yen n'an taara mi-temps na ka na kuma caman de a b'a fɔ ko yɛlɛmali mana kɛ an b'a ye k'a fɔ minnu sigilen don kɛnɛma olu bɛ na ka na fɛnw labɛn n'a bɛ wele ko réajustement réajustement kosɛbɛ bari don o don b'a réajuster don o don b'a réajuster i laban bɛ to a yɔrɔ fɛ kunun parce que i laban i b'i bolo bɔ bokɛla bolo ka taa sugunɛkɛla kosɛbɛ kɛ kunun ta kɛra o de n'i y'a jateminɛ Moritani ye dola to Mali bolo de non kunun tiɲɛ yɛrɛ la an cira Moritani vraiment non match tɛ an ka match maa caman ko Mali ye Moritani dominer premier mi-temps ne ko kuma don bari dolatan dɔnbagaw olu ja kun bɛ tigɛ depuis premier mi-temps kunun an y'a fɔ yan k'a fɔ an siranna a siran kun tɛ dɔwɛrɛ o Moritani système dɔ de appliqué min n'a bɛ wele dolatan na ko retrait total an ka dola t'u bolo an k'a lajɛ u bɛ se ka mun kɛ fɔlɔ an ka ninnu to yen Mali y'i bɛɛ di o kɔnɔ sa an ma se ka fɛn kɛ mi-temps bɔra u seginna ka na jama ninnu an siran b'u ɲɛ ka se cogo min ma u tɛ ten u ye dola dayɛlɛ Amadu a kuma yɛrɛ fɔ man di quoi an ka tɛmɛ ni gafew ye quoi tiɲɛ yɛrɛ la Tolo kosɛbɛ an cira kunun vraiment non a ma bɛn ma awɔ franchement dit a ma bɛn maliyɛn si ma koyi non a ma bɛn ma yɔrɔ min na ballontan na soit tu gagnes soit tu perds o tiɲɛ o logique de kosɛbɛ mais vraiment i k'a dɔn Tolo ballontan na jamana bɛ jamana la kosɛbɛ surtout Mali vice champion CHAN kɛnɛ kan Moritani ka taa anw ci ka anw dominer i b'a fɔ ko ayi ko don tɛmɛnlenw na Mali fédération vraiment n'u ma lajɛ ka Mali ballontan ni kuma cayara tɛ sa Moritani ye jɛ ɲini Mali fɛ don tɛmɛnlenw na k'a ye maa d'an ma an ka ballontan Tolo ballontannaw b'anw bolo mais vraiment an ka dirigeants ballontan dirigeants a kuma ka ca Amadu an ka ballontan dirigeants tiɲɛ yɛrɛ la n'u ma lajɛ ka an ka football ka lajɛ ballontannaw de bi yan Tolo Mali ye ballontan jamana kosɛbɛ mais ni fédération ni ministère des sports n'u ma lajɛ ka Mali senna ntolantan ka yɛrɛ ko ni wari ko ni fɛn ninnu dabila ka wari don ntolantan na ka mɔgɔ ko dabila a kan ka lajɛ an b'an si kɛ tan Tolo wallahi a kan ka lajɛ non an b'an si kɛ tan an bɛ taa kɛnɛ kan ntolantannaw b'an bolo ni nin ma don nin bɛ kɛ tan donna tan a bɔra tan Tolo an tɛ taa ɲɛ jamana kuturu de bɛ perdre o cogoya la mɔgɔ damadɔ ka fɛn na ne k'i ma ni ne yɛrɛ tɛ siran fo jateminɛbaw mana fɔ tournoi min na ko Mali ye favori ye o yɔrɔ de la kɔni o de y'an jate an bɛ sira bila o yɔrɔ de ko Mali le coupe ta tɛmɛlen in na Mali taara finale la nin wagati in kɔnɔna la kɔni bɛɛ siran bɛ Mali ɲɛ wa joueurs ka ɲi ɲinan awɔ n'o fɔra san min a jɔrɔ u bɛ ni min farati u ka match la u bɛ sɔn tigɛ o de la a fɔ n'o fɔra san min jɔrɔ ayiwa Tolo an bɛ Ala de deli kosɛbɛ Mali kɔni Ala ka jɔyɔrɔ ɲuman d'a ma nin ko in na n'o tɛ an ka armée kɔni o kɔni ka ɲi nka ntolantanna ninnu n'u ma lajɛ ka fɛn yɛlɛma u k'a lajɛ ayiwa Tolo an b'o bila kosɛbɛ an bɛ don gafew kɔnɔ awɔ n'an donna gafew kɔnɔ e ko an t'a daminɛ ni indicateur ye dɛ ale da bɛ lakanabaliya ko la a y'a jira k'a fɔ ko min ye Menaka ale ni Ansongo ko gɛlɛyaba bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi lakana hukumu kɔnɔ Tolo min ye l'indicateur du renouveau fasɛrɛdi sɛbɛn in a da donnen bɛ lakanabaliya la kosɛbɛ n'i y'a lajɛ dugu fila bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la min ye Bamanciya wale ye
ayiwa maa bɛ se k'a fɔ de dɔ de bɛ fara a kan don o don sabu ko menaka menaka min ye organisation mondiale de la santé OMS baarakɛla don n'u k'a ma ko docteur Mamadu Jawara tolo ko ale kɔni jasora bamanciw fɛ ko communiqué dɔ kɛra OMS yɛrɛ fɛ tarata janvier kalo tile 24 tolo k'a yira k'a fɔ ko baarakɛla ɲɔgɔn min filɛ nin baarakɛ ɲɔgɔn min filɛ docteur Mamadu Jawara ayiwa bamanciw y'a jaso ka taa n'a ye kɛra janvier kalo tile 23 ani y'a ka chauffeur kɛ min yɛrɛ kun ɲɔgɔn fɛ min ye maajugu ninnu ye minnu ma lakodɔn u ye chauffeur kɛ kɔni u ye ko latɔn ale la fo k'ale jogin nka u tilala k'ale bila tuguni nka docteur Jawara kɔni tolo u taara ni ale ye OMS bureau olu kɔni wulilen bɛ bi k'u jɔ u bɛ boliboli sugu bɛɛ lajɛlen la u ka bureau min bɛ Menaka ani hali Bamako yan o ni Mali armée ani ka taa se dɛmɛbaa wɛrɛw ma minnu bɛ yen ni ayiwa olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ nin ko in ka se ka docteur Jawara ɲini k'a ye ko hali Nations Unies ka bolofara min bɛ Mali la yan olu bɛɛ lajɛlen de wulilen bɛ k'u jɔ nin ko in na tolo n'i y'a lajɛ médecin d'appui de l'OMS n'u k'a ma ko MDO min bɛ Menakakaw fɛ yen ale yɛrɛ ka kunnafoniw la a y'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ayiwa docteur Jawara ko a na bila sɔɔni a bɛ n'a fɔ kunnafoni dɔw b'u bolo a ko la sabu bamanci ninnu tolo n'u ye nin kɛ ka ban i b'a sɔrɔ yɔrɔ OMS kɔni o ye diɲɛ bolofara cakɛda dɔ de ye u b'a fɔ wari bɛ ninnu bolo n'an y'u ka mɔgɔw minɛ ka taa n'a ye n'an ye min ɲini u fɛ u b'a di min ye médecin d'appui de l'OMS o y'a yira k'a fɔ ko u ni sécurité d'État ka taa se Nations Unies forces armées maliennes ayiwa ni lakanakulu caman Mali finitigiw u bɛ ɲɔgɔn ye nin ko in na ka se ka docteur Jawara ka se ka bila tolo ale lakanabaliya kelen siratigɛ la Ansongo mara fana na a yira k'a fɔ ko dugu damadɔ bɛ yen i n'a fɔ Amayigadal ani Ambagor ani dugu caman wɛrɛw tolo ko bamanciw fana ɲɛ tɛnɛ ye nin dugu ninnu ye n'i y'a lajɛ dugu caman de bɛ yen commune baara commune kɔnɔna la a bɛɛ bɛ Ansongo cercle de kɔnɔna la ko ntɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 23 san 2023 État islamique au Grand Sahara ko ale filɛ nin ka taa bin nin dugu misɛnnin ninnu kan min ye moto 2 ye u y'o jeni maa 4 tolo ka olu jaso ka taa ni u ye ko bi n'i taara Ansongo mara kɔni kɔnɔ tolo ko tiɲɛ yɛrɛ la maaw sirannen don kosɛbɛ maaw sirannen don kosɛbɛ hali sigi yɛrɛ gɛlɛyan bɛɛ bɛ ka ɲini de ka boli ka bɔ ayiwa nin dugu misɛnnin ninnu tolo yan'o cɛ ko min ye Yoroso mara fana ye a bɛ n'a fɔ min bɛ tali kɛ gɛlɛya bɛ yen nɔ fana dɛ gɛlɛya bɛ yen nka nin ye kalanko gɛlɛya de ye ko tile duuru baarabila o bɛ yen nɔ lakɔli karamɔgɔw lakɔli karamɔgɔ minnu ni o ye association des écoles privées agréées du Mali n'u k'a ma ko AEPAM Yoroso Kucala k'u bɛ ka u ka hakɛ dɔ ɲini gouvernement fɛ bi ko coordination min filɛ nin AEM tɔgɔ la min ye AEM min ni o y'an ka lakɔlidenw ka tɔn ye ale y'a yira k'a fɔ ko tile 3 k'u b'o de di gouvernement ma ko ninnu ka boursiw walima u ka sara min b'u bolo o fana ka se ka di ko IFM Institut de formation des maîtres o fana kalandenw a na kɛ olu fana bannen bɛ kalan ma bi kunnafoni misɛnninw de don tolo an ye min bɔ l'indicateur du niveau kɔnɔ studio tamani maaw olu de y'a di l'indicateur maaw ma n'an bɔra indicateur kɔnɔ an b'a ɲɛsin pelekan ma kɛ ale y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali ta tɛmɛlen kɔfɛ ko Burkina jamana kɔnɔna la sa k'a bɛna fɔ min ye Faransikaw ka finitigiw ye ko kan bɛɛ ma ka fu fana ye tolo Burkina ni Mali n'a fɔ Burkina ni Faransi u tɛ bilen dɛ jɛko ɲuman farako jugu a bɛna fɔ a kelen bɛ o ye bi sabu ko Burkina faamaw u ko Faransi finitigiw n'o ye armée française ye k'u ka Burkina jamana bila k'u bɛ fɛ de jamana ka kɛ jamanadenw ta ye jamanadenw sagoya ka kɛ jamana la Burkina bɛw bilama olu de sagoya ka kɛ Burkina dugukolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen la ni kuma fɔra Burkinakaw ka ministre min n'o y'u ka gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela ye
Emmanuel Ouedraogo ale do ale ni kuma fɔ RTB télé kan kosɛbɛ a kɛra ntɛnɛn janvier kalo tile 23 awɔ u ka journal 13h journal yɛrɛ la awɔ a y'a yira k'a fɔ ko u ni Faransi kɛlɛcɛw kosɛbɛ k'u tɛgɛ bɔ ɲɔgɔn bolo k'a tɛna fɔ a dɛnnen bɛ ko wɛrɛ la dɛ dɔwɛrɛ tɛ Burkina jamanadenw yɛrɛ de u bɛ fɛ de jamanadenw yɛrɛ de k'a dɔn k'a fɔ kosɛbɛ ayiwa an ka jamana ye an ta ye maa si tɛna na k'i bɛna an ka jamana lakana an ye kosɛbɛ ko o de la Emmanuel Ouedraogo ko u bɛ min fɔ nin ye u b'a fɔ dɛmɛbaaw ye fɔlɔ kosɛbɛ k'u jɔ awɔ i n'a fɔ Faransi n'a ɲɔgɔnnaw Mali n k'a fɔ Burkina jamana ɲɛmɔgɔw ka fara u ka armée kan olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se k'u ka jamana dugukolo fan bɛɛ lajɛlen lakana kosɛbɛ Pelenkan tilala ka kuma in sinsin a ko waleya in ani Mali ta bɛɛ ye kelen ye kosɛbɛ i bɔra ka min fɔ Mali kɔfɛ Burkina filanan filɛ nin ye ka taama sira min ta nin ye kosɛbɛ n'o de ye ka an ka n k'a fɔ Faransi kɛlɛcɛw k'a f'u ɲɛna aw mɔgɔ an yɛrɛ mɔgɔ a ye taa an ka jamana y'an ta ye fana b'an ka jamana lakana nka u ye nin ko in kɛ tolo u ye Mali de ladege nin na kosɛbɛ sabu ani Mali ta cogoya bɛɛ ye kelen Burkina jamana ɲɛmɔgɔw u y'a yira k'a fɔ nin ko in tali yɔrɔ u ka kɛlɛcɛ bolofara min bɛ Burkinakaw fɛ yen n'a tɔgɔ ye ko opération Sabre kosɛbɛ opération Sabre o tɛ banburu ye wa olu ka kɛlɛcɛw tɔgɔ dalen min filɛ o la nin ye tolo k'a kun fɔra k'a fɔ de ko u bɛna u ka minɛnw cɛ a mɛnna kosɛbɛ sabu Africa Intelligence kun y'a kuma fɔ ko kabi janvier kalo tile 4 san 2022 Salango ko Faransi ka kɛlɛcɛ ninnu kosɛbɛ ko kun bɛ fɛ k'u ka minɛnw cɛ nka ko kɔni de donnen filɛ nin bala nin ye Burkina jamana ɲɛmɔgɔw u y'a yira k'a fɔ Burkina ayiwa a jamanadenw sago bɛ jamana la dɛ kosɛbɛ kɛ n'u ye min fɔ o de bɛ kɛ o don le Pelenkan n'an bɔra Pelenkan kɔnɔ an b'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ ale ko min ye kasiki donko kuma min ni o ku sigin bɛ sen kan jamana ɲɛmaaw fɛ k'a bɛna fɔ ko ɲinan bɛ ka k'a ko kɔ koyi ayiwa tolo ko gouvernement sirannen bɛ wa ɲininkali de ye nin ye a kan ka kɛ Soir de Bamako ko yalima gouvernement siranna wa awɔ ka sababu kɛ mun ye nin kuma kun fɔra dunu ni bala kun tara awɔ ko kasiki k'a na don kosɛbɛ mototigiw moto sen 2 ni sen 3 tigiw ko a na jagoya bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ ka se ka i kunkolo datugu kosɛbɛ kasiki la n'i bɛ boli yɔrɔ tolo a kun fɔra k'a fɔ décembre kalo tile fɔlɔ san 2022 kosɛbɛ ko a kun fɔra ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ an ka sirabadaw la kosɛbɛ k'a lajɛ ni maa min bɛ kasiki don walima ni maa min t'a don kosɛbɛ ka se k'a fiyɛ ne ka kasiki don a nafa ye mun ye kɔfɛ janvier kalo min n'an filɛ la nin ye kosɛbɛ a kun fɔra k'a fɔ o tile fɔlɔ yɛrɛ ayiwa ko kasiki donni ka a bɛ kɛ jagoya ye kosɛbɛ tolo jagoya bi bi in na ni kɔni a bɛ dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna bɔ sisan a fɔra k'a fɔ kasiki a bɛ kɛ jagoya ye dɔgɔkun 3 tɛmɛnen kɔni kɔfɛ kosɛbɛ ko baara in a kɛra baara ye min na a ma se ka sira sɔrɔ dɛ kosɛbɛ a ma se ka sira sɔrɔ nka hali sisan gouvernement yɛrɛ ma se ka communiqué kɛ walima ka hakililadiya ko la kosɛbɛ k'a fɔ ayiwa nin kun in de la ayiwa kasiki a kun fɔra ko jagoya don kosɛbɛ ayiwa nin de la an ma a ko kɛ jagoya ye awɔ k'a sɔrɔ agence nationale de la sécurité routière awɔ n'o ye ANASER ye kosɛbɛ yɔrɔ kabi Salango ale bɛ nin wulikajɔ ninnu na ka se ka maaw ladɔnniya kosɛbɛ kasiki nafa la nka tolo n'i y'a lajɛ an ka sariya minnu bɛ yen n'o ye code de la route ye kosɛbɛ sariya minnu bɛ an ka siraban kanaw la awɔ o sariya ninnu tolo kabi san 1999 ni sariya in talen bɛ Mali la yan kosɛbɛ ko mototigi man ka moto boli fiyewu ni kasiki t'i kunkolo la kosɛbɛ o ye sariya sɔsɔ ye dɛ ni sariya don a kan ka waleya sariya don ni sariya don a kan ka waleya code de la route de y'a fɔ kosɛbɛ ko kabi san 1999 ni sariya in a jagoyalen yɛrɛ de don kosɛbɛ mototigi sen 2 tigi walima moto sen 3 tolo i kan ka kasiki don i kunkolo la sariya de ye nin fɔ kosɛbɛ nka tolo jamana ɲɛmɔgɔw olu kun ye nin kuma fɔ k'a fɔ k'a na kɛ jagoya nin janvier kalo in na kosɛbɛ yɔrɔ jamanadenw dɔw kun wulila k'a fɔ an tɛ jɛn n'a ye an tɛ jɛn n'a ye nka fanga ye fanga de ye dɛ ko minisiri min bɛ yen n'o bɛ siraban ko kunna kosɛbɛ madame Dembele Madina Sisoko mun de kɛlen don k'a to a da dennen bɛ bi a ka ɲɛfɔli kɛ o ye ɲininkali ye a ma se ka ɲɛfɔli kɛ kun jumɛn na a fɔra ko kasiki bɛ kɛ jagoya ye kosɛbɛ
fo gouvernement dadelen bɛ ten u ma se ka ɲɛfɔli foyi kɛ a ko la k'a sɔrɔ dun tolo fasili sɛbɛn soit de Bamako k'ale kɔni wulila k'a bɛ ministre so ɲininka nka a ma se ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ a t'o sɔrɔ nka min bɛ faamuya ko la tolo o de ye k'a fɔ u tun ye wale dɔ daminɛ waati dɔ la k'a fɔ ka maaw lajɔ sirabaw kan k'a f'u ɲɛna a ye kasiki don a nafa ye nin ye a nafa ye nin ala jagoyalama min kun fɔra o ma bɔ a ma bilen o bɔra a ma dɛ Soir de Bamako i bonya b'a la n'an bɔra Soir de Bamako kɔnɔ an b'a ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ ale da bɛ EJ ka tagabolo la a y'a yira ko yala ko EJ a ye ɲininkali de bila ko yala ko EJ k'u b'u sago la wa tolo ni ɲininkali a kunbɛ dɛ Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ autorité indépendante de gestion des élections kosɛbɛ ni jɛrɛjɛkulu min filɛ n'a fɔra k'a fɔ u b'u yɛrɛ ye maa si tɛ fereke don u sen na kosɛbɛ o de y'u tɔgɔ yɛrɛ ye nka ko yalima tolo u b'u yɛrɛ ye wa u bɛ baara kɛ u yɛrɛ ma wa a ɲininkali kan ka kɛ sababu kɛ mun na a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ sisan yɔrɔ yanni référendum cɛ a tɔ tora dɔgɔkun damadɔ de ye masikalo bantɔ san 2023 ayiwa min ye référendum ye ale kan ka kɛ nka jateminɛlikɛla minnu bɛ yen n'olu sɔminen bɛ olu caman bɛ ka u yɛrɛ ɲininka bi sariya min tara ka autorité indépendante de gestion des élections ka a sigi sen kan ni a fɔra k'a fɔ olu jɛkulu ka ko bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ bolo ayiwa maa tɛ fereke don u sen na n'u y'a bila yɔrɔ min na a bɛ yen nka bi bi in na autorité indépendante de gestion des élections ko comité de pilotage dɔ sigira minisiriso min bɛ administration territoriale et de la décentralisation kunna ale o koɲɛ bɛ ale de bolo minisiriso a bɛna fɔ EJ tɛ se ka foyi kɛ bi ni ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation n'a ma fɔ a ɲɛna ko a y'a kɛ tan yalima indépendance ko kuma bɛ min nin yɔrɔ de don nin yɔrɔ de don tolo nin de man kan ɲininkali ye nin yɔrɔ de Nouvelle Horizon de ye nin kuma n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ indépendant e ko an t'o ta de ale y'a yira k'a fɔ ko min ye maa 2 ye kasoladen 2 n'u tun ye 5 don fiɲɛ la k'a bɛna fɔ u minɛna kura ye ayiwa nin ye sɔrɔsi 2 min ye tolo yɔrɔ ninnu ka boliko kuma kun fɔra min bɛ tali kɛ l'indépendant kɔnɔna la tile 2 kɔfɛ ko kan 1 na u kun ye kan 1 kari ka bɔ kan 1 min ni gendarmerie kan 1 don tolo ko maa 5 de don maa 5 minnu bɛ yen ni u bolila maa 2 kɔni bɛ yen ayiwa ko tɛgɛ kɛra olu la ka sababu kɛ an ka finitigiw ka wulikajɔ min ni o kɛra ko kari tɛmɛnen kan 1 na gendarmerie kan 1 min filɛ nin ye yɔrɔ ninnu u bolila ka bɔ kaso la nka ko maa 2 in maa 2 minnu filɛ nin n'o olu minɛna tan dɔ ko kelen bɛ yen o minɛna senu o taara minɛ baara dɔ kɔnɔna la yen minkɛyɔrɔ dɔ la lamɛnbaaw ka hakɛ to o minɛna minkɛyɔrɔ dɔ la ko kelen o minɛna sɛbɛnni kɔrɔ ko soldat deuxième classe Musa Sanogo ani MDL Basi Keita n'u maa 2 de minɛna an ka finitigiw ka wulikajɔ senfɛ tolo ko sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra nin ye sɛgɛsɛgɛli ninnu a jijalen bɛ dɛ sabu an ka finitigi bɛɛ lajɛlen de wulilen bɛ k'u jɔ ninnu ka ɲinini na bi ka dɔn k'a fɔ direction de la gendarmerie ale ye sɛgɛsɛgɛli min dayɛlɛ nin ye tolo ko ninnu kɔni u bɛ ka ɲini yɛrɛ de bi maa 2 min minɛnen filɛ nin ye a tolo a kɛra sɛgɛsɛgɛli gannen de ye ka hakililajigin kɛ k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bolila tan u cɛla ko a bɛna fɔ maa 2 tɔ ninnu a bɛna fɔ maa dɔ fagara faya kɔnɔna la ko ninnu sen yera o la ko o su yera faya kɔnɔna la u sen yera o fagali fana o ma ninnu y'a finitigi faso jumɛn ye tiɲɛ la k'an ka finiw ta ka don ka taa mɔgɔ ka tila ka taa maa fa o de la ne k'i ma ko finitigiya man kan ka kɛ l'indépendant kosɛbɛ l'indépendant ni fɔ tolo ni indépendant fɔ a ye ko an t'an ɲɛsin Nouvelle Horizon l'essor ale bɛ kuma la nin waati in na a y'a yira k'a fɔ anw bara min ye dɔngɔnɔw ka festival ko Ogobaɲa a bɛ sen na Ogobaɲa tolo nin ye dɔngɔnɔw ka ɲɔgɔn kunbɛ ye ɲɔgɔn kunbɛba min ni a ka ɲɔgɔnna ka dɔgɔ kosɛbɛ jamana in kɔnɔna la yan festival Ogobaɲa ayiwa nin y'a a tago 8nan de ye nin ye a bilalen bɛ hukumu kɔnɔna la o de ye ko sigidalama fɛn fɛn bɛ yen ni o ye an ka jamana kɔnɔna la yɔrɔ sigidaw ka ca fulaw bɛ yen dɔngɔnɔw bɛ yen bozow bɛ yen bamananw bɛ yen a ca ko bɛɛ bɛ se ka i jija cogo min na tolo gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ k'i jija i ta fan gɛlɛya in ka se ka tɛmɛ an kan hɛrɛ la
o de y'a kɛ cogo ye festival Okobanya a bilalen bɛ o de hukumu kɔnɔna la kosɛbɛ o de la festival Okobanya yɔrɔ association Jina Dogon ale de bɛ baara in labɛn kosɛbɛ san o san a kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wele min bɛ tali kɛ ɲinanta in kosɛbɛ premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ yen ka taa se Jina Dogon yɛrɛ ɲɛmaaba ma kosɛbɛ n'o ye Nuhun Tapili ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ye kosɛbɛ tolo ka taa se dɔngɔnɔw ka jɛrɛjɛkulu caman olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye kosɛbɛ hali ministre min yɛrɛ n'o bɛ seko ni dɔnko kunna a yɛrɛ ye dɔngɔnɔ ye Andogoli Gindo kosɛbɛ a fana tun bɛ yen nɔ kosɛbɛ baara in dayɛlɛli la Andogoli Gindo ka kuma la a ko festival Okobanya a dayɛlɛli a seginna min filɛ nin ye kosɛbɛ ko hakilila min tara la n'o ye a thème ye tolo ko a bɛ tali kɛ Mali jɔsenba de kan sabu n'i y'a lajɛ Mali la siya bɛɛ n'a ka taabolo don siya bɛɛ n'a ka laadaw don ko n'o sera ka kɛ taabolo ye ka se ka bɛn ni keleya ni basigi nati Mali kɔnɔ ayiwa ko o de ka fisa kosɛbɛ sango an bɛ souveraineté ko kuma min na n'o de an ka kɛ an yɛrɛ ye festival Okobanya a ye nin hakilila min ta nin ye ko a bɛ taa o sira kan min ye Andogoli Gindo ye a ye foli di Okobanya labɛnbaw ma sabu san o san u bɛ nin kɛnɛ min sigi nin ye tolo kalanw ni denmisɛnninw ni ayiwa ɲinikɛlaw olu bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan hali min ye Mohamed Ag Amani ale min ye premier ministre kɔrɔ in ye a fana tun bɛ kɛnɛ kan sabu jɛkulu min welela a ko kɛnɛ kan n'o de y'u ka invité d'honneur ye Kel Tamashek yɔrɔ Mohamed Ag Amani ale yɛrɛ Tamashek don ale tun bɛ kɛnɛ kan ye tolo min ye tulo ni yɛlɛ ye o de tun bɛ yen yɔrɔ dɔngɔnɔw ni aw ni kɔrɔbɔrɔw cɛ tulo ni yɛlɛ de b'aw kosɛbɛ Amadu a kɛnɛ yɛrɛ kan ni maa min tun ma deli ka se dɔngɔnɔ jamana kan a k'u t'o tagali kun bɔ bilen an y'o fɛnw sama ka na Bamakɔ de ni o de y'a to tiɲɛ yɛrɛ la siya kelen bɛ Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ o ye dɔngɔnɔw ye maa min siya minnu bɛ yen n'u ma ɲinɛ u ka kɔrɔlen kɔ fiyewu kosɛbɛ o ye dɔngɔnɔw ye nka tolo e ɲinɛna dɛ ne y'a dɔn kuma in t'i laban nin kɔ an ka fa ko tɛna ni ka maaya kɛ ala tolo yan'an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ nin ye bataki y'an bolo yan autorité malienne de régulation de télécommunication kosɛbɛ n'u k'a ma ko AMRTP AMRTP ko k'a da jama tulo kan ko maa maa bɛ yen ni yɔrɔ nin waati in na jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka carte biométrique ko kuma a dilan carte biométrique ko bɛ sen na yɔrɔ maa o maa bɛ yen i b'a sɔrɔ numéro kelen de b'i la n'o kama ko numéro nina o b'a kɛ sababu ye i ka dɔn jamana kɔnɔ i ye maa fasugu min ye baara min bɛ sen na AMRTP ko k'a bɛ wele bila ayiwa téléphone nɛgɛjuru siratigiw minnu bɛ yen ni olu bɛ nɛgɛjuru sira b'u bolo yan yɔrɔ an fɛ yan nɔ nɛgɛjuru sira 3 de bɛ yan Orange Malitel ani dɔ in tɔgɔ ye di Telecel wa dɔ in tɔgɔ ye ko Telecel Orange Malitel ani Telecel ko ka a fu fana ye u ka client fɛn fɛn bɛ yen ni PC b'o bolo ko u k'a lajɛ u k'u tɔgɔw sɛbɛn sabu ni n'a bɛ maa o maa bolo i b'a sɔrɔ e dɔnnen don jamana fɛ numéro in de bɛ i la a laselen bɛ opérateur téléphone bɛɛ lajɛlen ma opérateur de télécommunication ko k'a f'u ɲɛna k'u ka client fɛn fɛn bɛ yen n'u m'u sɛgɛrɛ k'u ka client sɛgɛrɛ u k'a f'u ɲɛna u ka t'u tɔgɔw sɛbɛn ni nɛgɛjuru sira b'i bolo walima ni PC b'i bolo i ka se ka i ka PC tɔgɔ sɛbɛn k'a kɛ i yɛrɛ ta ye sabu nin waati in na ko carte biométrique kuma min bɛ sen na nin a ka kan ni i tɔgɔ sɛbɛnna a ka dɔn karisa ye jɔnni ye nɛgɛjuru sira jumɛn de b'a bolo ka se ka dɔn wa nɛgɛjuru sira yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali internet n'o ye bɔlɔlɔ ye ka taa se téléphone fixe ma o bɛ maa o maa bolo tolo ko bɛɛ ka se ka taa i tɔgɔ sɛbɛn i ka nɛgɛjuru sira a ka se ka dɔn AMRTP ko a b'a ɲini fana minnu bɛ yen n'u bɛ nɛgɛjuru sira feere an ka jamana kɔnɔ yan Orange ni Malitel ni Telecel yɔrɔ jamanaden fɛn fɛn bɛ yen sariya yamaruya puce 3 o bɛ se ka k'i bolo nka puce 3 fɛn fɛn bɛ yen n'o b'i bolo i tɛ se ka tɛmɛ o kan nka puce 3 in na f'i ka taa i tɔgɔ sɛbɛn k'a fɔ e ye karisa ye Amadu Tolo puce 3 de b'a bolo a dɔnnen bɛ ayiwa a ka nina numéro ye nin ye a bɛ nin yɔrɔ in na a banna k'o ɲininen don bɛɛ fɛ o kɔrɔ ye ko fan fila bɛɛ de don client olu ka taa u ka opérateur fɛ yen ka t'u tɔgɔ sɛbɛn a ɲininen bɛ opérateur fana fɛ k'u ka client wele n'u ma taa u k'u sɛgɛrɛ ka t'u tɔgɔw sɛbɛn
laɲini ye de tolo min ye AMRTP ɲɛmaa ye Sayidu Pona Sankare ale de bolo bɛ sɛbɛn na an b'a bila yan ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini inchallah furaw mana bɔ k'o lakale aw ni ce a ka filɛliko n'a ka lamɛniko